biye kariye utukalo kleta an shegin samba flani mugo aninane aw munu sogole me mi fa jabaranna anga fulibe aw bela jele ako doko kun kuna funu wakati seleni aw bismillah alamsado utukalo kleta nduru samba flani mugo aninane jara sagu ko feeno bankas marala miye bamanci wale tigila mugo uye bamanci wale ta kanyese anga fintigila kauma nga ala ni anga fintigila ka cesiri barkala usera ka uyere bo jain konnala wa kera sababu fene bamanci wale manunu ubulla kataga ambe anyini ala fe alsa ala ka sebaya di anga fintigila kauma jumado utukalu kletan woro samba flani mugo aninane anga ministre minyashini me anga keneya kunyanya bolima médecin colonel Assane Badialo Touré ale anga keneya chagayoro barakela mata ani duruta ka jonjon di uma o ka barake ko nyuma na jamana konnala ani fasodenw ye ayirala ko mata ani duru na muso nani olutumbe ala munu be barake ale yere ka yoro la ako kabu fo kosobe u ka cesiri la wa ku ka dofara alisa u ka cesiri kan tenendo utukalo kletan fla katabla alamsala utukalo kleta ane duru samba flani muga ane nane amapuni UNICEF ka bulo di nyogoma okumu konnala uye kalanta ka nyesi bamakoni kati kunafune dilawma yasa ubese ka kunafune jelendi chuga mina jamana duma kele wakati konnala ani ubese ka uyere tanga chuga mina ka ngunu ko ma kele wakati la bololo sirawka uklalen ko ola uye ukunda jatula ka senu ko feeno yasa anga mamunu be nu bora usigiyoro la ka sababu yake keleye kata olu nyininga ani ka jatemine ke usigiyoro la munu ta kunye sebeni ulu oboloda munu yere ta kunye jataye ulu fene ye oboloda kala in kuntele la seben fura dira kuna foni dira be kelenkelena ma yasa ka yira ko uye kala in soro wa ku ya famu fana juma temene utukalo kletan woro samba flani mugo aninane anga premier ministre koro Musa Mara ale bora ka jabla aka bololo sira mi konnala apmara fen chamaka apmara fen mununga odoye malini ikran dance gidim kera uka bulodi nyogomala apmara uka ani fana aye ladilikana se anga jamana nyamogo ma Musa Mara ye ajira ko mi ale Musa Mara ye ko ale be anga jamana nyamogo ko uka hakinnala ni ode uye danse ilimi ke ka nyasi uni ikran ga baranyogoya okun konnala ko sabula ni ya jatemne ko ikran de foloye Mali janfa sabula uka jamana dendo bora ka fo ni oyuka service de renseignement mala sela ko ulube bamanci wale tigina mogo ko uka nin kelena o hukum konnala aye ajira ko anga jamana nyamogo ye hakinnamta ko hakilna nyumando o ko fe aye ladilikana se anga jamana nyamogo mani ode ko ukana na usendo ko kan jamana uka kelela ka afo ko ubota kana bamaliba konnala ko sabula ko bamaliba yere mago be bela jelinila kelen konnala koni maoma de ibolo nyuman bo anye ko uka omine nga ukana fo ko ugwe usendo ko kan jamana uka kelela tenantemene utukalo kletan fla samba flani mugo aninane Senegal premier ministre Ousmane Sonko wulila ka akunda bamaliba kan yasa kana anga premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga kana okuma nyogonya chukamina okumara fen chamanka miye anga Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale ye kuma ta ka ayira Ousmane Sonko la ko Mali be kelemina ni wakati na kelen kunti dowre miye jamana donye Afrique yere bela jelen konna la ko ambese chukamina ka bo jonya jurura ka ke an yere ye chugami ko uluka kele kunye odoronde wa ukumara fen chamanga mi mese ka ke na fasoro sira ka nyesi jamana infla bela jelema utukalo kletan fla katabla kleta aninane na samba flani mugo aninane kumbi kani aleni Moscou maja sigiga fom kera ni abe foma nazara kana ko forum army 2024 anga general Alu Boy Jara ale bora ka kuma kosobe ale ya yira yenno ko miye urisira keleke mina munun dira oluma ko tienre la ko kumate uda ko sabula ko keleke mina nunu nyogona foiti no ko niyata kemege sarala ko ube joro folo keleke mina numbe odela ko wakayu udeme kosobe uka kelen konnala wa ko mi yere jaru ye kosobe ko uye yelema min dum uka keleke mina nununa ani keleke mina chama be ani otikele ko ube risira fo kosobe uka ni barena ko wafana mi yere fene kera
balna ko ye ni o ye dusumakasa ko ye ko k'a ye ko Ukraine bɔra ko k'a yira ko u be olu jugu de kɔkɔrɔma don u kan ko tiɲɛ yɛrɛ la ko nin kɛra ko ye ko min ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini ko sabula a kɛra sababu ye ka olu ka kɛlɛkɛden dɔw be yen nɔ ka olu bɔnɛ u nin na. Alamisa don utu kalo tile 15 san 2024 an ka jamana ɲɛmɔgɔ Colonel Assimi Goïta ale ye cakɛyɔrɔ dɔ maaw bisimila ni o ɲɛmaa ye Mahamadou Lamine Doumbouya ye. Cakɛyɔrɔ in yɛrɛ tɔgɔ nazarakan na Société Malienne des Sciences Appliquées. U nana ka na u ka baaraw de jira an ka jamana ɲɛmɔgɔ la ani fana k'a jira ko u kelen bɛ ka baara min boloda ko a kun tɛ dɔwɛrɛ ye min ye an ka sanfɛ kalansow ye u bɛ se ka o kɔkɔrɔma don cogoya min na ani fana min ye Mahamadou Lamine Doumbouya ye a y'a jira an ka jamana ɲɛmɔgɔ la ko tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra ale ye ale ka cakɛyɔrɔ ka kɛ cakɛyɔrɔ ye bɛɛ lajɛlen mago bɛ jɔ cakɛyɔrɔ min na. Juma tɛmɛnen utukalo tile 16 san 2024 fonction publique concours résultat olu bɔra a yirala jaabiw bɔlen kɔfɛ a jirala ko min ye maa 1417 olu de tɔgɔ yera sabula min ye Isiaka Kulibali ye ni ale yɛrɛ Centre national des concours de la fonction publique o directeur ye ni o ye o ɲɛmaa ye ale y'a jira ko ni tun b'a fɛ I tɔgɔ ka ye jaabi in na ko o kun ka nɔgɔ I kun kan k'i jija ka kuru 10 fo ka taa se kuru 18 na 20 sara la. Alamisa don utukalo tile 15 san 2024 binganikɛla dɔw taara bi tile dugudenw kan ni o bɛ Dukunbo marabolo la a yirala ko u selen ye u ye yen musow fɛn o fɛn bɛ ni u kun taara foro la u ye olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u nin na wa u ka maakɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ u ye o fana bɔnɛ a nin na u tagara ni u ka baganw ye wa a jirala fana ko n'i y'a ye yen dugudenw y'a yira ko n'i y'a ye u tɛ ka taga u ka sɛnɛw kɛ ko sabula banmanci wale de bɛ taa ka ɲɛsin u ma sanga ani wagati Bajangara marabolo la ko u b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ko u ka dɛmɛ don u ma nin ko in na. Kunu sibiri utukalo tile 17 san 2024 commune 3 la CNDIF kɔnɔna la Mali musow ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba min bɛ yen ni a bɛ wele ko l'Union des femmes des communautés culturelles pour la paix au Mali nanzarakan na olu ye a laɲini ka jeli di boloda kunu sibiri ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma yaasa ka u dɛmɛ cogoya min na u ka kumasen kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko muso ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ba de ye ko wa fana ko musow labɛnnen don ka u jeli di yaasa ka se ka niw kisi ko bɛɛ lajɛlen ka taa a jeli di yaasa min an ka finitigilakaw ye ni u bananen don minnu mago bɛ jeli la u bɛ se ka jeli sɔrɔ cogoya min na wa fana maaw bɔra kɔrɔn ni tilebi bane ni baba a ko a kɛra bonya ye. O b'an na taa an ka kɔkan kunnafoniw na Centrafrique ka yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna la min ye u ka jamana ɲɛmɔgɔ ye a bɔra ka a jira ko a bɛna kɛlɛkɛminan ka o di a ka finitigilakaw ma yaasa u ye kalikan min ta jamanadenw ye ko u bɛ u n'u bolofɛnw lakana ko u bɛ se cogoya min na ka o ko k'o waleya. Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw bɔra ka laseli kɛ utukalo tile 14 san 2024 k'a jira ko Côte d'Ivoire ko k'a daminɛ septembre kalo tile fɔlɔ la ko Côte d'Ivoire jamanaden fɛn o fɛn bɛ yen nɔ ni Côte d'Ivoire passeport b'i bolo n'i b'a fɛ ka taga Maroc ko I bɛ Maroc visa de ta wa u ye a jira fana ko u ni Maroc jamana ɲɛmɔgɔw ko u ye bɛnkan sɛbɛn de sigi u ni ɲɔgɔn cɛ sabula min ye ni bɛnkan ye ko a bɛna waleya san 2 de kɔnɔna la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni na an bɛ an ka dibila baara kɛbagaw fo sabula olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka baara in kɔnɔna la an b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna la Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kari wɛrɛ ka kunnafoni di aw ma ladiriya la shukran.